Sɔrɔdasiw ka fanga dafirili caman fɛ o mara nin kɔnɔ farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔ jɛkulu n'o CEDEAO sɔnna ka sɔrɔdasi jɛkulu dɔ sigi sen kan walasa ka sariya sunba sigi cogo kɔrɔ kan Niger jamana kɔnɔ. Bɛɛ fanga ye an jɔnlen ye min kan wa an bɛ min yiriwa. Nigeria jamana lafasalitɔ ɲɛmɔgɔba General Christopher Wabin Musa y'o fɔ Accra lajɛ la. A ko an ka lajɛ kun tɛ ka ko kelenw jaabi dɔrɔn nka ka sira dɔ labɛn ni timinandiya ye min bɛna ni hɛrɛ ye ka basigi sabati. CEDEAO sɔrɔdasiw ye u sen don kɔrɔtɔko wɛrɛw la kabini san 1990 Liberia, Sierra Leone kɛlɛw fana sen bɛ o la. Côte d'Ivoire, Benin ani Nigeria bɛna sɔrɔdasi dɛmɛ nka kunnafoni damadɔ ma bɔ kɛnɛ kan baara min bɛ se ka kɛ Niger jamana kan. Abdel Fattah Musa n'o ye CEDEAO jamakulu ɲɛmɔgɔ ye politiki koɲɛw hɛrɛ ani lakanako la y'a jira ko Accra lajɛ bɛna baara kɛ o kunnafoni kunbabaw la n'a sɔrɔla ko jɛkulu nin bɛ taa fanga fɛrɛw labanw na. Rusi ani Ameriki jamanaw ye wele bila ka cidenya juru kɛ ka nin gɛlɛya nin ɲɛnabɔ. Sɛgɛsɛgɛlaw ko CEDEAO ka bolonɔbila fɛn o fɛn bɛna kɛ Niger jamana fanga tiɲɛni ɲɛmɔgɔw kama o bɛna kɛ farati ye sɔrɔdasi ni politiki siratigɛ la wa o jɛkulu ko a ka fisa ni cidenya juru kɔlɔlɔ ye. To answer to the call of duty.